Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi jumai marsi kalo kile 3 samba fila ani 27 Mali kunnafoni jabaran lajɛbagaw aw minnu bɛ an filɛ sangan a waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ Mali kunnafoni planet an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔ dan tɛ foli min na aw bɛ sigilen k'aw ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ waati sera aw bisimila. Kunnafoni fɔlɔ fanga tigilamɔgɔ olu kɔni kelen n'u ka kangali gɛlɛnda kulu marifatigiw ani cɛlabɛnjɛkulu ye olu minnu bɛ ka kɛ sababu ye k'an ka jamana o bali ka segin sariya dɔ olu kɔnɔna na. Kunnafoni filanan sariyabaju n'o de projet de constitution ale kɔni kuma cayalen don kosɛbɛ fɛn min ye kiiritigɛlaw ka lafasalitɔ min bɛ yen nɔ ko silima ale fan fɛ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna walawala aw balimamuso ani aw denmuso fɛ Mariam Kone aw bisimila ko kura aw flash info ale kɛnɛ kan. Mali gouvernement n'o ye fanga tigilamɔgɔ ye olu kɔni kelen n'u ka kangali gɛlɛnna kulu marifatigiw ale ni cɛlabɛnjɛkulu ye fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn o lawaleyali o hukumu kɔnɔna na communiqué min kɔnɔ min tɛgɛnɔ bila la février kalo tile 24 san 2023 o tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko wale dɔw bɛ sen na min bɛ ka an ka jamana o bali ka segin ka don sariya dɔw olu kɔnɔna na sɛbɛn in ko tuguni ko Mali kelen n'o ka fɛlɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa basigi ale ni kana o bɛ se ka sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na cogoya min na. An tun an ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na sariyabaju k'o kibaruyaw la n'o de projet de constitution ale kɔni kuma barika bonyanen don kosɛbɛ fɛn min ye kiiritigɛlaw olu ka lafasalitɔ min bɛ yen nɔ ko sinima ale kɔni y'a yira communiqué dɔ kɔnɔ ko jɛkulu o min sigira sen kan walasa ka sɛbɛn in dafa awa kulu kɔni ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ma dafa k'a tora kelen dɔrɔn de ma min kɔni o lawaleyala sɛbɛn in kɔnɔna na ni o min kɛra octobre kalo tile 27 san 2022 communiqué in kɔnɔna na sɛniga in kɔni ye wele bila kiiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'i janto ani jamana o tagabolo la u kana se ka dorogo ɲɔgɔn na cogoya min na. Bingani min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na sangan a waati o kɔni kɛra sababu ye ni ka dɔ fara maa sutalen olu hakɛ o kɔni kan o laban min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na kani bɔnsɔnkaw fɛ yen nɔ ani Tabagolo Bajangara mara la o kɛra sababu ye ni ka maa caman bɔ u dagayɔrɔ la ni ka tu u kuma dogo yɔrɔ wɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko bibina u ta ye gɛlɛya dan o kɔni ye hali n'a sɔrɔ wilikajɔ olu bɛ sen na walasa nɔgɔya bɛ se ka don u ka ko la cogoya min na yɔrɔso kan kɔnɔna na basigibaliya o kɔni kelen don sababu ye ka maa caman olu kɔni bɔ u dagayɔrɔ la u kɔni bɛ ka balo gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baloko gɛlɛyaw jisanumɔgɔ gɛlɛyaw kalanw o kɔni ye gɛlɛya damadama ye o bɛ mun kɔnɔ nin wagati in na o gɛlɛya kelen de bɛ Bajangara marabolo o kɔnɔna na jamana caman caman fan fɛ ni bingani wale ninnu kɔni kelen don ka kɛ sababu ye ni ka maa caman o de bɔ u sigiyɔrɔ la u kɔni bɛ ka baaramisɛnninw de kɛ walasa u kɔni bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ cogoya min na nka o bɛɛ n'a ta
u bɛ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u bɛ se ka segin u dagayɔrɔw la cogoya min na. Tombouctou fɛ yen nɔ kɛlɛ dɔ kɔni cira ka ɲɛsin sɔrɔlasiw ma u dagayɔrɔ la. Arashan Gudam o sera kan n'o bɛ Tombouctou marabolo o kɔnɔna na maa 2 olu kɔni o nin tora la maa caman olu bana la olu cɛla maa 3 de kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni ta juguyara kosɛbɛ. Kunnafoni min bɛ an bolo a ko kan a yɛrɛ la ka fɔ ko jatigɛwale min bɛ yen nɔ n'ale bɛ silamɛya o ko fɔ u kun kɛlen don ka bagabali kɛ k'u mabɔ sɔrɔlasiw la ni kilomɛtɛrɛ 10 hakɛ ye. Awa bɛ ɲini ka dɔgɔkun 1 hakɛ o kɔni bɔ maa caman olu kɔni ye dugu in bila ni ka taa yɔrɔ wɛrɛ olu la. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ na. Mali Kunnafoni TV direction commerciale mo bi awla don yow maa minnu min n'a bɛ fɛ aw ka feerefɛnw wuli ka lakodɔn walima aw ka cakɛdaw a bɛ nɛgɛjuru sira o bama an ka écran sanfɛla la. Mali Kunnafoni jamana lajɛbagaw ni kunnafoni damadɔnin tun bɛ anw bolo ka da aw tulo kan an b'a fɔ ko aw k'an bɛn tɛnɛdon kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.